Azumana go solo bayala ya azumana go solo beta mo bene kan no bene furugano solo kuma kan agoni dala beira azumana go solo bayala ya azumana go solo beta la dala solo mane dugono dala le kana graba jara ko ne samna azumana go solo bayala ya azumana go solo beta musa biade dugo dala to kana me kuma ne azumana go solo bayala ya ayadun amme beregani trabanju solo kan kono ni mo le azumana go solo bayala ya azumana go solo beta hadrati mrani maduno dala le jomeni kuma no jomeni kono konyo azumana go solo bayala ya azumana go solo beta bagare jalo Gintan go karela mere no azumana go solo bayala ya azumana go solo beta idani edani maduguni dalale wone ba ko no solo mere no baye solo mane ko mane mane mazang ni wala eten muri ko nya duguni dalale no agli digi nyangoni be mangoni ga kangale be ba dugo dala to ma solo be kumo azumana ida bari ga kan na ko mo la be ya mo ne dugo dala to no ne kumo azumana du jara du mo ne te ne wala tangi ne wala du ne wala jai no ne so namu mo ay madun amen no emo ay mo nyadru ngama te bala be ne dru ngara pre de grisi mo ngara so mo apona mo mate ko na mo ni gre pe de mo mo ko eta ne kula nyane kula ni su bra ta tu ni maro na me do ne bangi na ko ma mu da bra na bra ye de wale pende ana donga wa ya mai wala na donga ana donga
ni wala ni su na ma de la so ma te be ma ko bu president mu lo la le ka sali wala che ba na te be ma na president mina ngazu lo be na ko kuna zu lo be na sende zu lo be na nenga zu lo be na nenga zu lo be na ya ni sinje uno zu lo de na Kau kena suhu logatena, kelihatan dulu suhu logatena. Jangan dulu beragam, kayak kelengahnya mau berjalan tu suhu, mai boleh ala. Alu punggun, nak boleh ala. Jika belum punggun, nak boleh. Semai ini punggun, nak boleh. Apa dia punya lah tu, belum mana ni. Mula kawan aku nak nanya apa mana? Kapan tu tu lah tu jadi. Pada yang mana ni memang tu semua ni hujung yang lain. Anak tu yang ni
Ali mamaru maka wala junni bello mamaru yana de nyamori ah mamaru mandono benishu numu ya goro ma diru mena famuro la ka be mena ji garo bran jona soni go mo ki ma jugoro ne numu ngama mi o fa beli kin da ma de la ji numu jamu wala numu ni abi do nyo jugoro ne mamaru ya kamri ji na mo mamaru la mamaru do ya la ki da janjo ro di alena mamaru le abe mari ji na mo yo numu nyona ne to du ngano ah tingile baro di alena ka tingile ga ya fro do ko fina kabine du ya fabrika ko chamunga mamaru do wala dawra bu jabe ni do la trabande sama para dire maga ini
kabla sunu mono resunu munga nguluza tinjeni kabula no ngulu so kali bele ngulu be ngulu ke blo ngulu te muni kila ko mara no ngado ni fina nika ke tu muni hiki da kunya kile kenye Salamane wala no munju ta ni ado no abe mere diga no munyo no no fajima dale kikorone manu mun e ko gina ba do ye du lo de wulila una bala le ke du no mama du le sanjele mo la masito la mama du no la no ya ko ma be mere diga no munyo la ka ja no mari ko vie so no mari ko ke wa dia na Detenez-moi.
Doso denaba bela jelen nisu an filɛlikɛ jama bela jelen nisu sigida alimami nisu wuli dɛ i ye taliko donsoba la wuli i ye jikɔrɔni donsoba la wuli i ye sabalugu donsoba la wuli i ye darabugu donsoba la wuli donso n'a bɛ ko bamakɔ kɔnɔ yan i y'o bɛɛ de la wuli ale tɛ fɛn dɔn fɛn fana t'ale dɔn se t'ale ale kalanden ni fitini ala ale ma jolu bɔ fɔlɔ ko k'a f'i ɲɛna solo layiru dɔ bɛ i ni darabugu donsow cɛ n'o ye commune 5 donsow ye ko ni an ka donsoba sigi sera solo ye bɛ wele a kulonkɛ la n'ale nana su in na fana i y'ale Maru Dunbiya lawuli ka ɲagale la k'ale lawuli ale tɛ donso ye ale bɛ donso de kɔ furakari la ale ma kɔkɔ fɔlɔ k'a b'a fɔ karamɔgɔw ye n'u sera ka ɲɛ a ma ka furamugunin d'a ma a ka taa kungo kɔnɔ yanni donsoba sigidon cɛ ni ala sɔnna ma ale fana n'o furamugu dira a la ale fana bɛ o sogow faga donsobaw kɔ o siɲɛ donsobaw kɔ k'o kama fana siɲɛ donsobaw kɔ k'o d'i ma ko yanni sogo ka na ko ba kelen k'i k'o minɛ k'i k'i ɲugu n'o ye fɔlɔ k'o ka kɛ sogo tulusɔngɔ ye i ka ca tulusɔngɔ ma dɛ f'i ne 10 litiri san o tɛmɛnen kɔfɛ dasi 200 bɛ yan nafigi yamaruyalen minnu bɛ yan esukoro katipiliw olu fana ta ye 200 ye ko ko minɛ k'o d'o ma ne kɔrɔkɛ nin t'a la o filɛ nin ne kɔrɔkɛ nin t'a la ka commune 5 kɔnɔ ye o Maru Dunbiya jansa 400 alu kamisogo ale jɛɲɔgɔn don a teri don a kanuɲɔgɔn don k'a wale woro d'an ma an tɛ se ka sigi dɛ an ni alu kamisogo bɛ Moti an bɛ taa an sen na de an bɛ taa kulonkɛ kɛ wa kelen o ye alu kamisogo jansa ye ko fana minɛ k'o bila gɔnibara kɔnɔ i dansɔgɔ i ko Yamu
fɛn dɔ de kama n'a sigira f'a ka ɲɛfɔ o ɲɛfɔli ye jumɛn ye o ye mun ye sɛmɛyiri ani tɔnba olu ka kulonkɛ lajɛlen nin ni tɔnba fila ye u bɛɛ bɛ communiqué kɔnɔ yan o ye tiɲɛ maaw ye sɛmɛyiri maaw ye minnu ye denmisɛnnin hakili sigilenw ye maaw ye min ye jigi sɛmɛyiri fana ye n'o ye tɔnba ye olu fana ye tɔnkɔrɔ ye nka tɔn maaw don minnu ye mɔgɔ sabatilen ye ninnu fila jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ k'u bɛna kulonkɛ belebele kɛ tɔnba ɲɛmaaba fɛ yen n'o ye Alu Kamisogo ye o ye teriya taasira ye a taara ka di maa fila ma kelen ye muso ye kelen ye cɛ ye ni o ye Jisurudu Banikane bɛɛ b'a dɔn Banikane maa don maa min ni a kelen bɛ k'a yɛrɛ bonya a selen don a yɛrɛ la maa min don a bɛ bɔ Bɛlɛdugu de an b'an disi gosi ni Banikane ye Bɛlɛdugu sigi la Banikane a ti nata kuma t'a fɛ donc a ye kɛnɛ ni ɲɛmaya n'o ye denfaya ye ka ta ka d'a ma kulu don a b'a nɔ la ka kɛnɛ ka a ba denbaya n'o ye denbaya ye k'a ta ka kalifa joona o ye Fatumata Danbele ni bɛɛ k'a ma ko Mane diɲɛtigi don a bɛ Yirimajɔ jinɛtigi yanni Yirimajɔ ka jan dɛ a ka jan mais jigiya baara de bɛ yen o tiɲɛ kanu baara de bɛ yen o de y'a kɛ an ye kɛnɛ ni bonya ta ka d'a ma kosɛbɛ nka a y'a yira n na kɛnɛ in kɔnɔ n'an wulila ka jɔ kɛnɛ in kɔnɔ kɛnɛ ni a bonya dira ma jara ye ale ye muso ye o tiɲɛ nka ko ale ye kɛnɛ bonya bɛɛ ta k'a to Banikane bolo ko ka bonya da Banikane kan a ye Banikane tɔw ma a ma deli k'a ye mais ale ye bonya in bɛɛ ta k'a di Banikane ma ale ye muso de ye belebele don a ma jɔ a yɛrɛ la dɛ mais a b'a yira k'a fɔ cɛ de bɛ ale ɲɛfɛ n'o ye Banikane ye ko ka kɛnɛ bonya bɛɛ d'a ma Fatumata Danbele ko ten diɲɛtigi Mane min n'a bɛ Yirimajɔ a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Yirimajɔ de ma Alu Kamisogo ye ci bila a ma a ko Alu Kamisogo ma ale bɛ na n'o tɛ a tɛ taa kulonkɛ yɔrɔ nka ni Ala sɔnna ma ale bɛ na dɛ o ye bonya ye a bɛ na Alu Kamisogo kosɔn a bɛ na Banikane kosɔn wa a bɛ na kɛnɛ min fana tɔn fila min faralen bɛ ɲɔgɔn kan olu ka bonya kosɔn k'a bɛ na Banikane fana y'a yira k'a fɔ kulonkɛyɔrɔ t'a bonyana ye k'a sababuya kɛ bonya kulonkɛyɔrɔ a mana k'a fɔ tiɲɛlen don a kirikira k'a fɔ tiɲɛlen don maa min b'i yɛrɛ bonya i bɛ yen bila ale Banikane a kɛnɛ caman bɛ yen a tɛ taa yen tugun mais ni Ale Kamisogo de taara woro di ale ma ko kulonkɛ bɛ a fɛ yen walayi ko ni fɛn wɛrɛ ma tiɲɛ fɛ ale bɛ na a fɔlɔ kɛnɛ de kan an b'an t'o la ka tila ka bonya di jɔnw fana ma o ye commune 5 donsow commune 3 donsow commune 1 donsow commune 4 donsow u welela u nana wele ni jaabi u ka kan k'a jaabi fana parce que u ka kɛnɛ don donsoya an b'u fo u bɛ donsoya de sidɔn o de y'u se kɛnɛ in kan an b'u fo k'u koɲuman dɔn min ye ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ye o fana minnu welela u ye sira sɔrɔ ka na kɛnɛ kɔnɔna na olu bɛ an bɛ tila k'olu yira radio privé n'o ye radio privé ye an bɛ tila k'olu yira o y'an ka laadaw ye kɔrɔlen an b'a yira maaw la k'a fɔ kɛnɛ nin teriya kɛnɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ kɛnɛ don bonya kɛnɛ don karama kɛnɛ don kɛnɛ lagosilen tɛ an mana yan mankan kama maa o maa n'i y'a laɲini ko i bɛna donso kɛnɛ in kɛ k'i bɛna mankan kɛ i jilaja i ka taa so n'i ye mankan kɛ a tɛ bɛn tarawelelaka minnu kɛlɛmana ye k'a jateminɛ fɛnɛ k'u nana yan u n'u ka tɛgɛmisɛnninw k'an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi n'aw b'a da lajɛ a y'a lajɛ aw ka taa kɔfɛ an jɛnna aw ma min bɛ sen da min sen kan o k'o bɔ o kan tɔn min ye nin n'o a ɲɛma ye Segu ye Basegu Tarawele fɛnnicini sɔngɔba don an tɛ kuma tarawelelakaw kan kosɛbɛ mais bi an bɛ dɔɔnin fɔ a kan k'a sababuya kɛ denmisɛnnin don min tɛgɛ ko cogo ka ɲi denmisɛnnin don min hakili sigilen don a hakili b'a yɛrɛ la donc a bɛ tɔn in ɲɛfɛ o tɔnden bɛɛ lajɛlen sigilen de filɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan min ye tɔnba ye
o ɲɛma ba fɛnɛ alu kamisogo ye cɛkɔrɔba min don a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ i ka dɔn tɔndenw fɛnɛ sigilen bɛ yan o tuma an bɛ bonya sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ aw ye kɛnɛ in an bɛ dugawu kɛ kɛnɛ in sabali bɛ cogo min na ala ka kɛnɛ don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la Jikɔrɔni Solomani sɛbɛ yiri de tugula Jikɔrɔni Solomani ko k'a ka d'u ye k'u bɛ kɛ tɔn ye ko k'a lafasa bon Jikɔrɔni Solomani yɛrɛ fɛnɛ dun ale bɛ tɔn dɔ de kɔnɔ ni o ye tɔnba ye donc ni denmisɛnnin ninnu ye soro kanu aw ye tɔnba de kanu tɔnba fɛnɛ y'olu kanu donc nin ye tɔn belebele ye mun kɛlen bɛ k'u meleke ɲɔgɔn na o tumana an b'u fo k'u koɲuman dɔn k'a f'u ye ko ala ka tɔn in ala k'u banban ala ka an ɲinikaw sabati ala k'an kisi maa o maa min bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ nka n'o donna ni ɲɔgɔn cɛ lamɛnni koɲuman ka bɔ a la an b'o ɲini ala fɛ ala k'o kɛ an ye ka aw fo k'aw koɲuman dɔn k'a fɔ i ka dɔn woro bɛ yan donsow ka ɲimi woro ne t'o tilebaga ye donsow de b'o tila an bɛ nɔ dilan di ma dɔ yan u b'o tila cogo min na u b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye o tuma ka foli di bɛɛ lajɛlen ma min ye sɛbɛyiri secrétaire général ye arajo baarakɛla don cɛli don di tigɛ kɔrɔta hali ne ma bɔ i nɔ la a ye tɛgɛrɛ fɔ ko a ye tɛgɛrɛ fɔ min ye bɛɛ ye n'o ye garan bɛɛ ye ale bɛ initié fɛn min na wuli k'i bolo kɔrɔta a ye tɛgɛrɛ fɔ ko a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye Amiru Jakite ale fɛnɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ ale bɛ IK FM na IK FM a y'i tɛgɛ kɔrɔta ka na wuli k'i jɔ ten a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye kari ko Baba Kulubali kosɛbɛ ale bɛ arajo sɛbɛn la i bolo kɔrɔta a ye tɛgɛrɛ fɔ ko aya arajo woyankɔ aw yɛrɛ kan ko dɔn n'o ye Aruna Tarawele kosɛbɛ wuli k'i bolo kɔrɔta ne tiɲɛ o tuma nin maa damadɔw de donna aw garijɛgɛ la fɔlɔ min ye micro bɛ min yɛrɛ bolo dugu fana Isa dugu fana ale bɛ fɛn bɛɛ de Isa dugu fana ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani Etienne bɛ kɛnɛ kɔnɔ min sigilen filɛ micro kunna ale bɛ Maliba FM sanfɛ n'o ye Jobala ye Jobala Kɔnɛ wuli k'i bolo kɔrɔta aya micro bɛ min bolo ne ma ɲinɛ n yɛrɛ kɔ dɛ afin de don musokɔrɔba fila ɲalen bɛ yen o de ye ne ye o tuma n b'aw fo k'aw koɲuman dɔn ala ka kɛnɛ in don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la a kuncɛ koɲuman ala k'o d'a ma solo ala ka baara ja i la a k'aw hakili to nanfigi yamaruyɛlenw na o b'a jɛnsɛnja ala sago aw sago a kɛ to b'a la salala Mahamadu commune 5 Worotan commune 5 Naminɛ commune 6 Worotan n'a y'a dilan Bamakɔ commune banna ou bien 7 daminɛna de commune 7 ok ne bɛ fili de quoi Worotan Sojani Worotan Surasiw u b'a fɔ minnu ma ko force des ordres olu Worotan u k'u hakili to an na u k'an ka kɛnɛ kɔlɔsi lakanabaaw an kɔni donso kɔni bɛ se k'an yɛrɛ lakana sa mais n'u b'an cɛ la u b'an ja o sécurité ale do kɛ mais verre bɛ yen est ce que i bɛ se ka ko in kɛ su in na voilà i ka taa an dan bɛn araso mɔgɔw marasa bɛ bɔ a ye Worotan fulakɛni jasilen dɔ kɔnɔ woro nɛ dɛ jinɛjugu bɛ kɛnɛ kan yan Kulubala ka gansanw bɛ e b'a la e b'a mɛn o tɛmɛnen kɔfɛ depuis fa wuli kɛnɛ la yɔrɔnin kelen a ye Worotan d'olu fana ma Jobala Kɔnɛ woroden 5 olu tɛ donso ko olu ye caméraman woro 5 an b'a fɔ a bɛ wuli ka fɔlɔ bila cɛjuru la sabula bi ye kanu minnu min dara o bɛna kanu di de bɔ bi n'o ye alu kamikaw ka da ye Sana Magana Ɲame Tuguna Magana Ɲame Yaka Tugu ani Jɔnbana Mali Magana Kuma Maga mɛ bɛna fani wula jako bila sɔma ko tulu tɛ ka fɔlɔ ma tun ne kana fɔ mulugu tamba dun da kelen jeli bɔ da kɔnɔntɔn tɛlɛfindi muri kɔnɛtɛde ibila gidagan na o tuma bɛ tɔgɔ n'a ye hali fila bɛ to ka tɛgɛrɛ fɔ ne de fɔ ye maa min mɔ ta si la Jikɔrɔni Konate a tɛgɛrɛ fɔ tɛgɛrɛ
no umaru gori no
be ni ki jo to bora to ke ne san gani to te kra bora anya wata gani tu ba ya dani ba ayo odia de kadam Baju jalan sana sana mau cuma beda dengan teknologi. Kaya dulu kami dengan negeri lain. Kaya dulu kami dengan negeri itu. Oh, lalu lihat ini. Itu wajah dengan ini mana teknologi. Dani dua ya Dani. Mami mana mama ni mami mana dah. Anu sunnah dah mami. Oh, bapa ni mana dah. Ni sunnah dah. Ami mana dah. Bapa ni mana dah. Ni sunnah dah.
koni domi ngoni bedia de bo so ma dafe ibado dugu je tuguma so de no wa jalo jeri ima jogorani suru mangame ki ka so jamunda ki so tola otmala ame migro di do ma obedantege ko dozo de na ban sutun ne Omar Blin mangai no ne rewulude ka jalo ako vraiment ya la wuli imana wuli de ale karamɔgɔ caman de bi yan i ɲagala ale la ka fɔ k'i ɲagala la dɔɔni na o tɛ i ɲagala la ko wari b'ale bolo o tɛ k'a da kan ale ni donso cɛ tagama siraw kan o tɛmɛnen kɔfɛ ko k'a f'i ɲɛna vraiment ale yɛrɛ mɔgɔ kun dama dama kɛnɛ in kan su in na ale yɛrɛ nisɔndiyara ka segin ka nisɔndiya fɔlɔ fɔlɔ o ye Isa Keita ye o ti ye kulonkɛyɔrɔ bɛɛ la ale y'o ye a su in na ale yɛrɛ nisɔndiyara kojugu a t'a dɔn a bɛ mun kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Bani Kanɛ ale fana ti ye yɔrɔ bɛɛ la ale y'o ye a su in na o diyara ale ye kojugu ka da Darabugu donsoba Bakari Kulubali kan ko vraiment ale nisɔndiyara k'a daminɛ commune 1 commune 4 commune 5 ale olu donso ye a nisɔndiyara vraiment ale b'i fo fɛn wɛrɛ t'ale bolo ka d'i ma ale bɛ mun d'i ma ne ye laluma de ye ale bɛ mun f'i ɲɛna minnu b'ale bolo ale y'o siɲɛ karamɔgɔw kɔ k'i k'i dogo i kana to karamɔgɔ k'a dɔn k'o fana tar'u kɔ dɛ n'o fana bɛ minɛ i la a bɔra ni dasi ba naani ye ko k'o minɛ k'o d'i ma vraiment ale yɛrɛ nisɔndiyara kɛnɛ in na ani ale kamusogo a ka cɛsiri a n'a ka hadamadenya a n'a ka mɔgɔya a n'a ka mɔgɔ ladon a bɛ fatɔw ladon a bɛ lakanatɔw ladon hali filaw a b'olu ladon i y'a faamuya k'a bɔ ni dasi kɛmɛ ba naani ye ko k'o minɛ k'o d'i ma k'i ko k'o minɛ n'i ko bila i bara kɔnɔ fɔlɔ yann'a ka daminɛ i bara kɔnɔ voilà nin bɛ di 1000 ma fɔlɔ n bɛn'o fana lase cɛ n'i taara n'a bɛɛ an bɛ kɛlɛ dɛ ɲɛma wuli a ko maga kɔni fana ti su yen nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ne ye kuma dɔ fɔ a digila dɔw la mɛ a ka d'olu fana la n'an figi yamaruyalen minnu bɛ yan ne kɔrɔkɛ nin t'a la ko ka dasi ba kelen minɛ ka d'olu ma n'a digila o la an t'a ka 1000 to yen ou bien joli o fana ko nafigi yamaruyalen minnu ta ye nka joli ma fɛn ye a bɛ kɛ nin cogoya la de n'i ye nin fɔ nin cogoya la k'a fɔ ko i ye mɔgɔw ye yan mun y'i ɲɛfa o tuma na nin ye taliko de ye k'a fɔ ko taliko de kan ka kɔntan nin na bi kosɛbɛ taliko de garijɛgɛ kɛra min ye tɔnba perezida ka da la yan bi a da sabali ko. Solo i bɛ hakɛ to an bɛ n'i ka gɔni tigɛ dɔɔni. Surasi den ɲɛmɔgɔ ɲɛmɔgɔlenw nana ni famana lu ye. Buni wale kamisuani ye tika fɛn jugu min kun ni wula. Kɔrɔndɔ bɛ aw nana ni famana lu ye. Ni wale kɔrɔndɔ bɛ na ye dumuya kɔrɔ ka fali fɔ kan. Ayi mun ka ko ka ɲɔgɔn dumuya i ti fɔ mun na i ju. Yana fale surasi ka ye nana ni famana lu ye. Komando de yan komando bari kambali yenni. Jamala o bui mamuri waga. Nene wa frondo ble yenni moju naga yenni. Nene wa frondo ble nu malo mamara lara. Kambala mo nyamodo kimondo bali yenni. Kambala mo nyamodo shaka kona modu nodu. Nene wa
maga. Ay mamu ngura de wa ramajara ngura la. Nene mbaga ne dari ga mamru de gumaze. Rati denya mawanya mo te da jebe maria. Presidente mawanya mo le o tere da jendo maria. Eh jara ki ma kulanya yang mulwaga. Juga ne ga ya no mo jamo a fagoli bi mumaga. Nene mo zasi buye unena ni vamuna lule. Chero, wallahi chero. Sebenarnya lo terus dulu mana coba mulai jaga ini saya perlu beri malah bro. Boleh. Ni kita nggak semua mana. Baru saja, baru saja. Bulan yang kau ini dia promongro masuk dulu, pengen masih beri jangkro kerana segi. Saya bilang tu malainya bulan leo kamu beri kita. Aku tak ingin buat jomblo. Punya orang, macam orang yang lagi. Sebenarnya nak terus nunggu coba projek ini saya bangun rumah. Boleh, mana mana suasi tenda, kamu suasi kau, kamu suasi lere, kamu suasi kuanza. Kau punya orang, apa yang suasi ada dunia orang mana yang waslo. Gari mamru bemi netro ganno komani bela namri basi nene yo kumage arama jara kone sangranga surasi yani kadi lalle numero de wonyola saka kone sigi nene yo kumage bulem ta kono bare wele kai sumudu ya wele faguli Amadu wele, kokuye. Mesrozi le kofina, mesrozi le kofina, ngafi bado kofina. Lazo kadiki walu ngainizu, mele muji walu ngainizu, beka muji walu ngainizu, mele jufi walu ngainola. Sabe amuru nega mundo bele kuli kila komra donga doni zinyo. Bamana fago babo masa bamana jao jembu trom ngendamo tamadona gele jili boda kuno dongo fodi be programa ye programani mo pule utrasi pule uga kwasika so tangi ni droboro chebasilu jengene una
Ana vostra sia Roma. Deva morire su amore. Wino. Katanga nyonge kabotenga. Kalere nyonge kabodere. Kalwana nyonge kabodwa. Aga gawache bangaro ngete sanginwa. Kabodu no tawo. Magisi vostra sia Roma. Kaware tradila, kabiji sojani ne, sangi tramaro. Kalu kamu semua wene, asli bang semua wene. Dewa mereka semua mere. Wene wala. Terus dulu mereka ini ya, ini dulu mereka dah. Muna kalau mereka lek ini juga mau mantra kumbenso. Pandai dah sana. Budem. Boleh musuh mana ya? Kau kan mempasang ini pula jadi musuh yang apa deh? Budem mana? Ni mana ya? Mempasang mana yang bawa tenda? Budem apa buat tenggelam lagi boleh Yesus jadi nara sangin ni mana? Emolu barasini. Saji budem apa buat tenggelam bila boleh sujani ni sangin mulai itu. Bukan kasi orang ni jayuro di bumi jono yang ni jamu. Hari ni pakai kasi tahu kasi kaso. Bukan itu sebab di kaso. Omas sedang mune bola yang ngadu jono. Bukan mana? Ibu ni sedang mune bola yang ngadu jono. Ikan ni sedang mune bola orang ngadu jono. Bukan. Kata ini orang ni nak problem mana? Bukan ni mula sulaki, bukan ni malah. Saya jual malah, saya jual makan. Bukan. Mira yang orang tu janggut dia. Mereka dia boleh sujani ni, saking bergani. Mira yang orang tu janggut ni. Kaya tu boleh tu sama, boleh tu bergani. Bukan. Mira yang orang tu janggut ni bermanga. Cebana kami jangan jumpa dia dengan kaji bibul balik kampung kami. Ya punya kelem bila jauh, ayat songkat kaji kelem kali ni muka manjang. Mana berdoa kini mana ni jumpa bila mana berdoa jumpa bina kapalaja berdoa bina pergi bulu balik. Pergi baru dia lena. Baca nyonya kelem dia. Kaya sebut dia boleh fabuli zaman yang mana. Mereka mereka yang macam berdoa ini tu. Berbagai ya tu jalur sangin mula. Boleh. Ni bisa kan soal lutra na soja ni napa. Kau dah punya kele. Ni bisa kan soal soja ni na lutra napa. Pada punya kele. Coba kalau mama saya tak ada orang jadi nak mati. Orang ni ya mama ni mati dulu ada berapa puluh minit. Lepas mana sudah mula. Minum lagi ya kuara minit. Damun orang berkelak ini juga mama terus kumenso kemarin nak berlaku. Semula minit apa? Jalan minit apa? Sahabat kita kurang terima mana? Pernah mereka ada bermula ni bermula memi. Apa? Sudah semua. Itu lah kita punya kelin teganya sudah berapa orang pun malam beli aman. Cuma ni si mama kita punya kelin. Wajibi. Utara saya masuk jadi na. Ufora benda karamu walu kamu suruh kasu. Wah suruh ni pelan kan kerja kami tak siasu. Nego mau kata suruh suruh jadi ga. Wah perma saya tu enorm kurma. Suruh berkerja kaya. Sudah enorm kurma. Akali jawa ini mah. Ini adalah kerja. Jadi suruh ni terliru. Suruh ada ulah beli suruh na. Suruh lepas nak kau. Arafo alufraye na do alu nyiriga c'était notre pour moi we kuma bane pe wa dare ma ordi donc solo surina ele fere no be be bi dinga kwala so ne ya ko ne ka te war ko ne kanu ne ne kene ga ne
alu kam so be yoro minea iya mo ba do te kunala mo ni jole fele ni alu dura ko ne atale mate alu e mo te wuri ini alu mo be kagero la alu do te ni ma kiri fe mi ma pa ya kafe yete bi mashika am shabo ko alu boro ne te ma la kalire ni ma fe gene ne karamo be kene gena ni do mi ka shira wasa ya fama be ko ya ni yoro jina turu be ma fuli we so ma fuli boy fama musa ko ne ba karamo ba mo ta o ne ba karamo musa fele ni abe mani ko na ko karama kapola kata togo de azoro musa de para que ne ba karama donc alu be si yoro mi na ne alu ko ka alu mine alu be fele kuna ne abo ne do vraiment alu ko fe de ba bula no donc soro shurna ne pe ko isare ka e kuma mi fo me se karamo ma ni mbora la para fore amo fo nyonyene shurna anama teru awone teruri wakele soro wafla nyamagalo wakele be ko balado ya fo chomi bube ne do comme ne fait le boulot solo na we talk avec c'est yanika tutira ni bouffe peut-être no ni bouffe depuis pour soldat avec le boulot amani wono c'est tamane amani wono kangono amani wono keledala amani wono avion kono amani wono avion de dubuche donc ibu nana ne ka kene ka ya ne soja ne ka jana ene mo chema mbeso sia ke ne wofe mbeso sia bana ka mo ya bana donc be to ke kuri atmocha sikaso solo sikaso cheba modern de fle sikaso cheba tawre modern de awu be nyo ka o te nyo ndo ka fi che nyo mo ko che da tikem suede de bu ko ka dale do na fena ma tiga dale anye kele ma chema ke nyo fe donc pour il faut cela va me nover mais à la sonne c'est la gueule qui est ma bouffe comment faire na ko adudo mais à la sonne il passe bu ko na surati ka fa ya sangene wala tene do da surati ne da surati ka mene budrawale alu ga be jo sangi no ni buka trending ne kono mo alo bana ni masro atadingire ele mo ni tro baro wale ni me budeli tremna ni na sangi ne wala fanya ne wala ni jo bari trese die bana le bo mo ko ala le o ta wieri Tibili anga wakilem da ne ko ga ni tala jeli wakilem
Keja. Souffle ni wala. Ka souffle ni ko no ma to somo. Wa ma so la la ya do nya mo ni. Ula ita. Dia muda kalau muda lah sudah berapa jangan duduk jauh lah, jangan pada macam musuh yang ngomong. Para makanya tu sosial media. Ya do so madu grila bruzala ida ila mo yamosi mo nyole kula nyawale para ba kule ka na para ba ya mo ri shawale isale mo ri ya mo fa mo ti dia la jema gro ni na ngro tegele ni sama gro ni bla gro tegele ni gro jini jilo ni manganga ma ni ngara tegele ni ngara te ma dia la ko ju ko lo ngode Bruzala ya ida sujira ismuna be manga dia kale bro be roni Kalau saya ya do suci ni, panggil ni lah, rumah panggil ni lah. Juga ni orang beri lah, nuar do super malah. Kuda kecil lah juga ni. Orang jauh do super beri lah. Beri tahu lagi. Beri mahu ni semua mereka, mereka buat ya do super boleh menyamu. Dengan saya jangan jangan lagi satu orang. Gimana nak macam mana? Mau dia mau dia lah, muda lah. Yang tu jangan dia mana. Di sana mana? Pada gaya yang kemarin nak pun tulah dah boleh bawa ini kat dunia boleh bawa ni manggai. Kita lihat ni, musuhnya lain dia betul apa? Nyawadiri, kaya waya koyam, angaya waya koyam, konum. Kaya waya koyam, ela mama kaya waya koyam, subai dengan rumah boyo motor. Oye,
Jiletite anaba fefembe akabu befo sumante na ba fefembe akabu befo kale lupe poge nyoy e solo ko ga fiena isako ko aboni wa fly ka dima isako ko aboni wa fly ko ko ke ka aluka mso jansa ko ka mene ka biliga kon bara kono o wa flafle arajo so cinquième commissaire 5e arrondissement commissaire ko aluka mso ko ka bismillah arajo so mo ne umga to ande ngauta o ko ka boni bakile isakita kuti kagom ne ko blaga barakono aga ba ko ga ni tala de o fana temene ko fa boy ko ne magala munumbia dasi kemenani ko gom ne ko duma jel ba be
Kajigurani wule sigurani kajigurani beri wule kajasana wule. Kala zakaya fundo kofina marike jalo. Marike boro dialena kajigurana yasuru wule kabo jigurani kabo na lato suzuri wule bojalo. Sini itana sola jamuna ngapmana miuroni si moma keda funyani kede fa na sile doni. Jama bɛ dusu ne karamɔgɔ de bɛ kɛnɛ ma bɛnɛ ne da kosɛbɛ n bɛ karamɔgɔ bɛɛ fo ka donso bɛɛ fo ka soma bɛɛ fo solo ni ala sɔnna solo kɔnɔrɔ de bɛ ne fo a fɔ a ma dufa solo ne ɔlimɛtiri de mɛ kɔnɔrɔ bɛ ni saba de bɛ ne fɛ solo solo il faut les tourner mais sur la vision dans ces baffes là il faut blême il dans quoi là il aura quoi faire il va le faire voilà parce que maintenant il compte à ouvrir la caméra voilà dans ce rôle le voit mal il est go eh qui va nous mettre à parler quand je vais me voir le fou barikada Atoma mwelo warigada arajuso siri bariga munyana ba adialenye eba muri nchubore niya kala programa ni tandorone anya badagani chubaya dagani bamadani Jumala
wale kapo jugoni sorine wala deba murina soba mure minora ngaya ya kumara mina damuna wuro le kle kini so ke mo mantra ko me so ko dangla le wazno samabra dile maga ini jabala sino ngono la sino ngonga ngurode division ngabula sorine Mwadi dia mwaka mwati dia la mungu da bulu dangla muta bulu la sabro tabula ki mwe Kala jina wane Amma mbele jiri do so ka Sorry ne wana Mila we mo tabanyo wane kamina ni mamaro wane kamaro wane wane fakulika ko shamange Deba murina suwa mure Deba su Dagi wadno ka mate mulawe Mwadi dia mwaka mwoyu undi dia la muda muda kira muda kulala Mwadi dia mwaka mwoyu undi dia la sushele mwaka yororo dina wandiri Deba murina suwa mure Ajiro ajiro Suwa mi malanye diri sinu Suwa hefendi ushinu
kanema wasala wa yemanya wa mutafaka kumngule bani kaneba tulu baningo que me broma bien, que me broma bien que fue a mamá. Attention.
ni bani wula ka jɔ kɛnɛ kan ne jo bala mande kuran fila fɔ jiginna bɛ sɔngɔ sɔrɔ la sabu fɛti o fɛti n'a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan ni mɔgɔw b'a dɔn fɛti o fɛti n'o seli o seli ye bani de bɛ anw kelen kelen bɛɛ ka wari tɔ a bɛlɛ bugu kɔnɔ ka di ba cuma kan ka ci an ma kan n'o ka kan n'an m'o fitiri waleya kɛ ala bɛ jigin an na n'an kɛra hɔrɔn ye o la ala tɛ jigin an na filanan bani ye ne wele don dɔ ka taa kulu la bani ja kɛnɛya b'a la ne siran ne ɲɛ kulu la bani taara bamanan kɛnɛ ɲɛna kulu la kɛra ala ɲɛna jɛnɛw filɛ nkalon tɛ da hɔrɔn na dɛ nkalon tɛ da hɔrɔn na a ye bamanan kɛnɛ ɲɛna kulu la ɲɛna bani a bɛ ko dɔ kalama k'a da sugandi ko ne bɛ bɔ kuma la solo ko ni bɛ se kɔni na k'ale fana bɛ fɛ ko dɔ su in na k'i ka taa ni fɔli yɛrɛ ko bani k'i k'a d'a ma dɛ k'a bɛ kɛnɛ kan sera k'a bɛ jaabi. Ni sira bari ma ni sira ne problème ma juru fa solo bani soma e bani do so e ne bani fungo ke bani ka juko ko kono ka teme sogoro naka te fo bani wa ne umur ni beti je ne umur ni mo ni mo yi je la wa na yi mo ni ye ko yi da beti ye kangile ti ye to ni ma fa Dimi fa fo bani tale umur be kutte ida so ina ko idai slow it does slow jammen fan tere ba slow ni bani smart ni ba men ni ko bani ko la smart ka ni siapa slow bani to so ba ba wallahi ma ke ban ale ni men ban tira ko wallahi ko ko bani so na ka ala wa kula ta amina ya sangini bulane tutamba ka yuroni ko na mahira malwa le ko beta na mahira masmula ne bani ke ben ko kuna che bani ni ga yele ma ko fo ma ba ya ba ko ka de de yele ma ko na kusuba bani ni bani ga jakite drama bani wadi na jira ka drama ye kula nyani wala kadamna ni yuroni ni no je mobli bibiri ja ali ni avion yi ja do ba avion no ni yuroni fene no yani avion ka fa che be bani sro ka ti o da lube bani bro ne bo mi ro wani alu ki ni ju bani ganele la jina janyo na soma mi jo ga je mo la jina kono la jina soma ita vale mo ye bani ganele di ka bo ji surundu am wa greve mo le ti vale ridova o da bani mena jangro mama ne mo bani mo du re ga du ko jenga ngara mo ni ki ga lo nyamba be bi so mi ale lo ngre ndo mo mu to je za to ni ngi nda frala de bani gane wala le tra wala jamami be akobi jama be ko ina dike mun be ko ka to ka so mo ya ma ko ngoni be ko to zo ngoni de so ngoni de amena to so da mo ina dike be ya le ba o be ana ko mi ko me seri be ama
manja isma don ayen ko de volo da nga tan ko de volo ka se be mali ko ayen ko de volo ke blo yoro ni ko de jigi doni iya mali soma pe faranyo nga kasigi ne sigili kene ka ne bi fa kene ka soma de politique ne souffle ikane ye dugu kono ne dozo ngoni forte ibi sa dafa ka baitini ngandala ita ota ne ka so ibi ni soro so ma ke yala yoro ma ti ya kalabanti ya de ko bi ko jama mi me ami jama be ko ila sulu be sino mi so wa mu ko Baragalau bem. Kamera mana ni? Kalau baragalau moro kajana. Kalau bem. Kamu sini kene tinggi dek. Jauh sini ni dole. Musuh sini wata. Dia kamu so wana. Kani? Kamera mana ni? Aku so wana. Solo ora onye mana nyendo atene echiba achibo baba ya do beula kinda boya me ala na chwa shiro chwa shida no le chwa shi le le faroke ala na chwa shiro chwa shida de binyado también o sa nyama de vale yo me la pone. Banikane kabe fo. Como le poro como gasto gasere ahora que coña. Kamo lutra domina trane de fe ande que ta ro panife. Kamo bani se na irini tomba bana fanyonga tronga doke. Ego wa di pa di ma. Ako kamo alu ni edi sakata ko ate ne te wa tronga ro tumbo tronga ro ke ndro me ro shira. Menala sunu ma lu mbetaka. Oni bani ta na ro ke ka ni ko ya bani pete. Wala shuru amake ayake ne sakata ayake kamo alu ka tu ya ayake komisari. Kecha ayake ro yoba no fune ya pedo ke ayake na tanya do konto. Kasashe na omre digila. Ije I bokun tete. No ame do ke ali bi alaka ason. Asoro iga boni fo dula. Doba. Ya do bolo fale waro no. Wa mu wa bo ko ani ma wa pa. Male ko ha ma da ko wa pa. Wata bu kala ko ga dara ni para kala ma wata flani amna wata ni bu kala ko ga di alu kam so ma wata ni flani isa ta bani fu dilba ta bani fu ta go de ka bani ta bani se akaro woro kan tini wai ambu ya be wai ro oche sina bani mi flat ta ko ro bela de ka lo ire ase mo do mi ba ire boya ayo me ire boya mo ma ni ba ire boya o tikele de oche ba ire boya ase ni bi ire to ayo ni bi ire boya oche bani tera no fai ako fami mana bali ya na le da ayo anga na jiga da ko ba no no kene ayo bani te sanute bani de la ka klonga la joni te na ko de grâce à la klonga ayo ko klonga te dale ado maru sagare ngonita ako maru sagare kan ngoni bila fala na kra ta kunya fly daso fona ko fo o boya ni ate ba mo te bono ko de ko bani jimse ala ka mo rosida ay ne boya ala ka boya ala ka boya ba da solo ngoni ni ka de se ka fo bani wala bebe solo daten da maya mo de ni to maya ne ari apo ko pe fara nga mikma me asam ko ka ni wolo wala aro ngara ni je
tella ayo ko sabu bani wala ni muso tenda muso wala to yechi mo ko be so ma tisiko ke aki keda ni ne bani ma fie ni tara me ma de l'ultimo sa ne mi tu que le nyoka lo ase bani ni mo na so la be bulu Nebo kala mfa sangini wala ni jo bali bali ni je kula bali kana so wala ko bi na ila na ila zale imam ko ni kame bala gande bali ka ko nya shamona bali ni wala mienne vani so o kan nyango so be vani ni saya na mala ni fema so sa kalu fola e bita ma timo kalu hore e bitu jo kon fola tska be ni do ma tska le wala wala bani kana le pili kana ko jabal mana wala ko kana ngala ko jambo ni ngata ko jasmala mo ko ni mo du le kana du janga ngara mo ki kana lo jamba be ni jo pe ni do ni do mo so jesa do ni nyi de fala so roba bna du la fanda du la banda no nabi de me yo furuju de da furuju de balola furuju ko ma ta pa fola mo do ko ta jani lo ki da bna tro ki ni tro baro yo to so wona ko to ma se dangoro da zo lo du la ko se ma sri jala da zo de ke la ko nyala ko ki jamoro da zo so fu la ko ni bi jamoro da zo ko na ko la fende moro da zo ko ke na ko bi nga fini da zo so nyen na ko nyen be ga tunu yayi da zo ne mo na ko do ma ti ako lo boro mo ke la lo ki bolo mo la men da ta ba mara ni da ba mara ko lo suma mande se ni mi jamoro sumala ko ni mi jamoro sumala da ge mi jamoro be sumala ti ma we ke ko na di fa o ta sumala nya ju nya ma ti ma mo na ga ja la mo ko ma mandina ti ma mo na ga mo to na ja ma ma me trola ti tru la dangu itara tro je mo na ga ko la ja mo de mo bli wule ya ta mo no wa ni ga ne ko ne no la le ju solo algo pani na maro na ba ko lo ni ole ngo ma sma mo ni ga me te ma ni ngana do kada so kan ko aka barka gariana yela makonna ni kadine ma akuma shite cho di fruto belebele kada so kan ko be atiga so tarikene kaso imuso bora banikano ka dula dio ama so na kuma fo mikro la mikro tukudi awo sumana ko tugo ama awo ama ngakma fo le isabali dina tigi amina so masa
Siapa yang kena dengar, lama dengar.
Tata Jirani no Kola Maga. Jirani Petola, Gula, Nimola, Sulavo, Polangamana, Puragari, Borole. Kamonya Kina Kinula, Kamonya Kina Kinula, Kamonya Kina Kinula, Kamonya Kina Kinula, Kina Kinula, Hola, Sagara, once more. Manam. Jeti Majabaga. Jeti Kinizu. Parida Walisi Bonava, Kabilo, Teta, the Granadina, the Teta, the Profuna.
Bologna. Kaja Padra Wille. Mana? Ele vai morrer de novo, né? Nama siang aku tidak temina. Kompeti sih kartu ani muda musuh ni macam naga kalan ni kalan dia apa sih? Coba kan siapa tu? Coba dah. Orang musuh. Nera dong mamu nufu uni sebut jati guna memandingnya uni ni nak dapat kila sebut jati ini macam. Mali bermanda sudah korang lana. Koda fakal ni damu dia koda mu koda. Melikot damu. Iba fakut toko fobale likot damu iba ko kulubulu bajata. Nari cokor bakan mengani damu ini. Teni awabu awabaru damu ni bala. Aparga kalau seorang jekana cesing ina kuda kaporubo. Mesina med damu ka keneka. Solo diko damu nari cokorobo luka dum gadi damu ye. Ba damu musobia. Koni jama preselo de sina antena chaya. Ba damu efle jigoro ni suruf de grambe bia amidu bia posru jara panto bia. Animatoru bia jelo bia funo bia. Koni mu damu ka tola ko kile peste sina jigoro ni sulu ka afra to na jamuka. Na mera bura mi buru boyo chama. Dabele nyama de nyama du de manyana mai. Bobale de boba. Ni mane do kuch. Abana kabako. Aparke kalau mo ladi. Nya from sustaju. Boni mane di tagomi kirmusi. Nya korobotoni chamana nya subala. So fina nima mama morotoni di mai jeni. Wallahi. Abe morot soba ka sono faka pilika. Mado kuchu. Fina kaniye ka solo so molotonna. Fina. Ya kaniya. Sia ka fara fanipa. Wa mane mo fina ka mone bonela. Ika molot nera mapi. Jelimso da ka faka takuya flafa ka jelimso. Akan takuya flafa ana temela ishu ala ka ko. Molo ya mashina na gata. Ali sudozo de na fala ba bele jere ni su. Solo ni ka kalande bele jere ni su. Ko president na ka jama bele jere ni su. Dozo fende be keneka. Doni ba fende be keneka. Bele jere ni su ko ne bolo fla be ko je ni dem sene intensif mana. Ka jini be na temisrado. Aw sera ni keneka ni no. Mana welela. Ka mana invité. Ka de mara ni keneka. Kone horo kele na taramala droni shubata ime gandu. Mana ga jenu sore di. Ka sugo ka duje. Abata yoro pomo ko na ta yoro mali ko na ni jemi ko na de beta. Ka na sere di keneka. Dozo de na ba. Ne dem sanene ma pomo folo sore di ka jama bele jina akulu abunya be nyama halala. Folo flabe kwa ya. Ni do na minga slabe ya fama kuma ka kene. Mai to de ni do ta do be bo. Mane ala kam mane ni mo wakam mane wulu solo mane ni mane mi jolena ni mane majinesa ni mane na jinetigi ate kirigiri machine ni mane na jinetigi ya misi de feka salo gosita nana bomo ko mi jinetigi ke ta jaile kata ko te mane bobo de halaladi ta bora iso kana na yeso
Iti mane toko dole ba ko masami ma jikiti ala ka mane ni mo ka mane mini aforo de bi bolo da bari bolo tsa ta sa kunu sa ko ma ni ta tole mi do se ki tola bi mi ni mane ka dula yiri ma jo ni mane ke ba eta shikare kele ni jo on fana sere be ba ko fe ne palma ke jole flene ka ke eta shi ko ni fole retara fe solomane mulku solomane era du mane ka du fale meni ala idem soni kele de kadifama ko ni do na mane ka du ko ni ba fo wa dai ba fo ko e jardin d'enfant bele jele be photo be daga to be joto be aw jele tu ira bele jele be tu ko na ambe marami tu nga fabe ne bade ya fo chuga mina sama na yele ma mane ka dogo fo sanfe malo bete no bete na fe bete ya be présenter da toni ye toni ba ye yala la ni ko do ki ko ne bi fe ka ko do ke bebi ta mane fe ni ma mana soro ba soro ba ko no di ani ko ko no na mane te ta be ka so ni sa ta ka be ti mane ya ka blodala ene ko mane ka bisimila ni kenenga na wele la ni kenenga jeli solo ne pade ni ko flebe ya fama aga to be fuma en kono nana mi ku ni ka che ba fo mane ye abiso anana ba kuna anana na falala ni do wasara amma tani be ga jele ga ya fama kuma kala be jele ga ya fama kai to ne ay haka ko bulu flebe ko ye ni tem se ne te mala Voilà, agak tu apa nak? So, ini yang best umur orang bro. Bukan ini. Kawatan Dhaka. Bukan kata salah. Barikan sama. Ini benar. APC. Wata afeni. Ayo. Koko ka kala sarai. Wanani koko di nabi ya Marialema. Ame mifi. Etana mana fe mane. Mane miye ibado. Ine tara. Ye wole wasuba. Basa irisi de do ayo ko fisikelen dima. Ego watange akala sarai. Ana muso je ani tere. Kama sini. Anu wara Sro. Ninga jine tiga te pedati de. Aga jine tiga te ka fombe tiga ka bi kuma kan bulbulo. Ala fe ni o ka bi gani. O ko kimina le la moya. O jine tiga ma so kulule na kuma. Wallahi. Aba kan yana sile yana. Mane. Aye ma fraka ni yana. Muso do ya fraka abanabato de dun ala farga la kana la do afi. Ga insebe na la bi ka. Mesdames et messieurs, muso wili la ka jine donke. Ba domi me ka wili ka don. Be ye ka ko yala. Ba so para mo do bi no lu ko fati ato wili. O do mi kera nyina o ka kan. Ani aye mamu ngo bulula o ka kan. Ni mami ni ibe fe ka mane do trafi. Iba do mobi. Aga jine ko ta ko mena fote ne jetigi o ta ka chwe. Jine ko ye chine ayata. Chine fe muso ya ko sa. Chine ne do ayata chine fe. Fato. Fabe dumbo na ibe tan nay manne fe no. Abe yele ni. Fato do ba ko sire. Ayo. Ba be kala tunu kula kenya. Ma abe afo ta dans ko ali ko soro ami fuke ko imando. Ama to aga fla aye. Anybody? Koni ko jagar ba to marka tasma fi patrona ta jiba faka nuji ba faka. Ne mana ka kalande do di yanno. A jole flene setu. Ala ka setu ni mo ka setu. Mare. Setu ko kuma tale da. Setu ko kuma tale da ka fiye. Ni kene fen soro. Como ko kona ni biti no fa ni yele la sangolo se ma debe yele le lanta ka yeti no fe. Kili ka yeta sumane masima. Ale be yiri majo. Ale tara ba kasila ka alfajira. Iye
galama ko iralela ka galama nya iralela ki bolo ko irala ki bolo nya irala toujours ni kini bolo de bidale ma ale ya irila ka fa sisa be te ka ta munu kile tama sedo ale ko ale taraka tamana ale ta dola ama passe ko asigi dola kama passe go yemi kale fona ye ponya ni karama soroi ama buskire jongere ale sanu sore ka wari sore ka bonya sore ka karama sore ka fini sore sisa ale fana sanu duani fana sore kana no ye kadima ki fana ka o mine sanu disipuru ki ka mine ko ka diga ngoni fala ma ki sara tene ye mi kala ale bi la dige duani de ko soro ale jama dale ma bi abadi mai ka dai ka ngoni fala ma bi do barka ko so solo ko ma di sanu isani sepa awo ko ka pato de soro na mo ambe mama na ka bi ambe duja na ma to de akade ba wo ye ka ko na akana nya on fara ka so ide jwe mais là ya duru ja ta sina se ka jwe am tam da ga mai na ta ya mana solo kram so mo ba ti ki ni ju mana ne wona da jo ne so mo ne na bi ni ya te da buru ga na bi ju ne no bari ju ga ya mo ne da la ko la bu be na ne ga wi ji bo na ne wali la ne ji na ko la ne la li ji na ko mo ne ni bi se ga ne ji ni mo ne di ga da ji da wa ma ja mana la tuti ni ju kuzati ni ju ba me ti ni ju tuti ni ju mana saya ada maunya la dunia orang zoya ada maunya la dunia orang sangini orang nijo pada kala mana gua lo mina dunia orang nggak before ko baby bablo fatwa te fora tingudo sunya la dide turako ini ya jini baby sure ini ya kran nu fanga ni turabaro era ne biga toro wena ko na ko si mo bali ganye manene wala bari ga bunya la be abe fobo mana ga dai lo ni ni na da ko da maga sire ya ga be to la ro du ko la da ni mala sulla ki barami na mala mana be isa le be balule tra binde mana ni wala mana ba fanya bro ro lo donzo wala do munya no donzo ya nga be perdi se abele ga te perdi longile ay la yo le mi nonni nyala ju ga ngunu na do ya bona la ro do wa ki amashini se abele ga te londola na sa sere mo la masi to wala sa ya mangule fo jo mengo mane ni bi ta ga ne jigiri udu na ko ju na ya duru fo mane bi ta ga ni wala ele ba mo na so ba mo re jina ti ki ni sura mane bari ne ka bila mo yo jina ti do ni ima bagale sitan ko ma kabila jina mo yo jina ti no de ma so kana ba yo ko me mane una obe ga bunya ke ne kuna ni yo ba manga bari ka bunya la ali ali ni kika faji ke ko ga finya na kika soro so ni fara ni mi yego yi ga tige kika soro so
foli damba mafagoma bare andu mo jubalando mo nyimanga dunya kono sangene ulaje amba bande meni kumagan mande abambre brani soya de sangene una Kumana bare jamra salame Kumana bari papis ibari kaya jili ba fanya bache baru ba mun ko la jili ba fanya la mere ka mo ko rati kumana bare daro berte wele bari ina mudo minne ko no mo o mudo ko ya le bari ne wona jida wa manjare ta kana kana ba wele kamana ni tre wele sangi mune do aslo mani mune kapanje jara wale kono sangranga omano bare yara ngini jara bari dunia kono jigini jara mani dunia kono omano bare lo filo bare na ngini wani do e koni ga kono ga lolo ne funa ba kono sigo lolo ba ka do ne de tango singena ele ba mure ni kuwa mure bare ni wona mana mangoro punya na malete na malete na ngoro le mami ula ye ka sirila mami ula sirila bari sangare bari sana dilli bari borla dile filama le mo na ne jamne je ke siri bani sangare bani no minu ni ko ni family ko ni ma sudu fangena ma siri fini jangaro kala siri mi tru na le ko ya bulla le ka ko siri fina wala la kala ma be mo ni grebe ni ka ko ba yo ke su mo mura Ashimate wele Kaliya blo mogalu wele kaya sangara wele Asemengere mogalu wele ajemengere mogalu fene wele da toma mogalu fene wele suzele bro ke ro ru wati Bale wele komande wala ne tere ke zero bro amore wasamule flaru ele mamore no suba amore Bale no ne fana ko lo figo no bari ko mo munde bre ta wala ne fidi wala sende ida fani ni dunya wala mo ni kele be mo ni ba no mi ya aro gala ni mo no gala ko slow shunda e molo boro kele Karambe molo boro kele kene garaba molo boro kele moke ka pancho jasa shuna me pancho ta o va soro ya soro ajo na mi ma ta ngo be ya molo boro kele Komando Paris Oje Kwete Musaude Solo yo kere ka iba kene konnala Kama soro jonfe Kama soro kene karaba fe Ko kanu te nogole do Jigoni solo Mulugu Solomana abega te ne yira fana te fisiri wale ala ko ka fo ko ni fisiri wale wala jahanama na mi lamine dro abe mi molo kika to ko ka kele de ga lamine kai demba ni oye Fatmata Mane Fatmata Zaharu ako ka fo ika dombolo kofe ko ka boni kemenani ko ka di cameraman ma
ko akodo woro gara fana ko blako ka foli ni taluta ka lase talko ka bela jelema dugutigi almami kamana kotigi suguru kotigi muso kotigi sabula siyo kaya fatili awfe ko belu temesira de do ni tunye anye alo kame sogo tanam magana nyame juguna magana nyame siyo tundugo ane jombanda mara maga ane kumba maga mena fanugula jakoba la soma tomba nyamo atumbale ka kene kono akadala yambi otmana ambafo wala bari moloko jaray ni moloboro chamay solo ke tafle ko sini ko ne rega tantam nasu no ga ma solo tay ni tano ko solo da baji ko ni me adira solo ma ba bebe ame bela jele fo ka pe ko imando ka fo awye mogo me kene kono na aga foli be aw bela jele talgo kaw amay aw fo sokele nyeleje do peut-être ay do toro nga ay mamo toro ama yinu fe ka yafama ala ni kira kama ka sabia ke kodo be amandi be o nga ambe yafa yini ke maufe ali kam so sigi yogon kufo mama bora kana kene ngorona nanga foli be o pele jeli mama siyansi amba pe fo ka ko imando ka fo ambe pita player ne ala sonama wati na taula ambe nyogon soro aga tobe na sallallahu muhammadu